Sud-Africa ba keleni kɔ ɲɔgɔn olu de bɔra sibiridenw ka taga États-Unis ka lasigidenso da la Pretoria wasa ka jira k'a fɔ k'olu jɛra ni jamana ɲɛma Donald Trump ka latigɛ talen ye o mun bi kan bɔ k'a fɔ ko tilennibaliya b'a la ka kɛ ka ɲɛsin Afrikanɛrsiw ma n'olu ye walifaso maralanw wa bɔnzɔnw ye. Afrique du Sud lakana tigilamaaw ka fɔ la wulikajɔkɛla ninnu tun ka ca ni maa 1,200 ni kɔ ɲɔgɔn ye. Maa minnu bɔra ka nin wulikajɔw kɛ olu sirannen bɛ ka kɛɲɛ ni sariya kura tali ye dugukolo tilali cogo kan. O sariya mun b'a pereperela tigɛ ko tuma dɔ a bɛ se ka kɛ dugukolo bɛ daraki ka sɔrɔ musaka ma di a tigi ma. Ka fara o kan u b'u kanbɔ fana ka kɛɲɛ ni sɛnɛkɛla faragwɛ dɔw fagali ye. An bɛ yan bi wasa ka jamana ɲɛma Donald Trump fo sabula a bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ wasa Afrique du Sud ka se ka yiriwa wa wasa Afrique du Sud ka se ka yiriwa an kan ka dan sigi bingani bɛɛ lajɛlen na ni jamana in kɔnɔ. Afrique du Sud ni a duguden miliyɔn 62 o bɛ jamanabaw caman diɲɛ kɔnɔ fagali ka ca yɔrɔ mun na kosɛbɛ. Ni Afrique du Sud kaw da 100 sara la faragɛw olu tɛ tɛmɛ maa 7 ɲɔgɔn kan nka dugukolo olu fanba bɛ olu de bolo sabula ni ye dugukolo ta 100 sara la 72 o bɛ faragɛw bolo. O jatew dara kɛnɛ ka Afrique du Sud marabaw fɛ san 2017. Farafinw ka dugukolo bosili mun kɛra u la walifaso mara colonisation kɔnɔna la sariyaw taara kabini san 1994 1994 wasa ka se ka o walew lakile.